Alhamdulilayi. Kalanden. I k'a dɔn k'a fɔ bi. Yɔrɔ ne sunkalo sera. Karamɔgɔ kuraninw bi caya. Kosɛbɛ, u tulo b'i la nin wagati in na. Ne sunkalo sera. A fura feerelaw bi caya. Kabako don. A wala wala. Nka. Min ye min ye. E b'o dɔn. Ne b'o dɔn. Jamaw yɛrɛ fana b'o dɔn. O kuma la kuma banna. Kuma banna. I k'a dɔn k'a fɔ. An balimakɛ dɔ tun bɛ yen. Awɔ. An ti maa tɔgɔ fɔ. Ɔ salon. Bilayi. Ale tun bɛ fura feere. Awɔ. N bɛ to k'a ka émission lamɛn. A bɛ to k'a fɔ. Ko mara fura bɛ yen. Ɔ sɔgɔsɔgɔninjɛ. Jabɛti. Koko. I k'a dɔn k'a fɔ k'o fura b'a bolo. Awɔ. Ɔ nka bilayi. Ala y'i to a ka masaya la. Ɔ bana dɔ nana a yɛrɛ minɛ. Karamɔgɔ. U y'a cɛ ka taa n'a ye Gabriel Touré la. Ɔ an taara a lajɛ. Bana min kun b'a yɛrɛ la. O kun ye koko ye. Karamɔgɔ. Awɔ. O tuma ale tun tɛ koko fura feere yan. Kalanden. A kun bɛ koko fura feere kɛ. Ɔ wa bana min yɛrɛ la o fana ye koko ye. Ne m'o f'i ye wa. N ko maa kana kuma ka wasa. Kana kuma ka wasa. Sabula i bɛ bi dɔn. Nka sini. I t'o dɔn dɛ. Japa. O dɔnbaga ale de. Japa. Mangala. A wala wala. Kalanden. Bi walanda ye. I t'o sɛmɛ nin yɔrɔ la. An k'o sɛmɛ nin yɔrɔ la. Maaw sɛgɛnnen don, an bɛ maaw to yen ka t'u lafiya. Sécurité kana mɔgɔ foyi bugɔ. A ye mɔgɔw to tan, u nana wajulu de kama, a kan'u bugɔ.